famana message bina mashallah encouragement soutenance sadio kana bla ibe min fo akadi awni aywa ambam kake anan balmam so ambanga baroke amuso dama ambanda bonin kunnuna ambanga baroke la dilikam num bembulo ni reka jien experience ni karamo ye munum foni ambo klani nyokonche ala kan ben na falambo ala kanda ya ala tadi ala ka kanda dama mo siki yere kanda ala de be kanda ala ka kanda dama munu fana ma famu abe do ku yeke ala ka famia choko nyuma nduma alhamdulillah mo kana mo juger de no defo mo si kana mo si juger anga beto ala bulu jugement ya ala de tay karsa kanyo karsa manyo karsa islame yo islame teo nunu ko ni yo nganga fara nyoko na nganga nyoko tuy na fara ko beka jika femike ko ala de yo fo ala de dunya daka alikiyama da ambi fiye mi mine kabla ala de tadu ni ko kuma ka gelende ni fiye jora sa 1 minute mi ko islame mi gite islame be ba santi ko mimbi on dem sedema akli bala sebu sew ka kulubena lazara kle wati fiye de la katige wallahi amati be 3 minutes ka me sebu be nyojo ra nyoko fe sew ka kulubena mena de aya soro nyere dem sedema du kashinga dibi dote vers 16h 17h de nous kashinga dibi do aso adome moto de sanfe mo moto tigi be moto jo mobile tigi be mobile jo kashinga suku ka dibi do subhanallah ni kera seku de sew ka kulubena kasina ngone ma nyoni amate be ne ngone ni ko yeste minute ke do sa yak mike amate be 3 minutes kan wo kenet ke li ni mo so ko kame be da bali bana kabo watu ne commencer ka sirawo ko chama de bi jiye kono jiye bani di do nyonte ammo muso na ambaw an ku bu se fe kuma mi kabe ala kane dade ma dili kame ko islamia te chin kabe ala kane dade ma fuyi me islamia ko la ko chin do ko aw nyere facebook wajuli kala do kumbi abla aziz jire ani abdou jire ya allah olutu me bamanangi dila shaka balaka yorola shaka balaka kede bani ka ba foti se ko ka kulo bena na fara ko jire la ko bi wajuli ke shuina abdou jire wala ma aziz abla aziz jire ambanga kuru takabin dar salam kuru de bambulu de chesite mo ko bulu de be ka kuru ni bi kuna katama katafudi nyoroina kata wajuli lame parce que kalo kono chien kile chien flatite moka ngana bifo ubi yala ka fo ka dunumba goshi dere mo kede kumi dunumba goshi ba ke koni alo malke ko ka fo ay ko jire la ka ubi wajuli la shuina shaka balaka kede bani safe ala dikira ko beka bo bedi bitisi ambe wajuli lame anto fo me ala ko mako na barika alay kakla kana ebi sosoli debo kuina c'est pas grave ne koni komi ne koni ne bina ntabo akuma la de mina kuma nte kuma min ko fa akula mina de fossa munu bala message la awo so débat ma ninke ala sa ko bunya bala ne te débat ke bi nte débat ke islamia la ni ye maika sosoli ni débat ke kokola sika do de bi ni naula nte debake ni mo te debake ni mo te debak ma fo wani mo ta kuma ere fotuni ni min fo o yeste ko ala nyebena ndu soko ni nda se mi be nyo fo alhamdulillah masika silabela nte sika la wante sra wore tatuni ni islamia inte ni bi saga sa silabela ka ni ala be ni ne bi da bo islamia la ko ne bi ke fewere tuni ala ka de sutura ka kaburu bay kono nyani ni allah fe adanto ye ni ne de bi da islamela ko bi la do ko were la allah nta ikatani ye donc be min fo mo kana misay chima mo kana mwele so de ba nte de ba ke mo fe ni nante bi da ke shini parce que be min nan sigalento la islamela ne sigalentala ala ko ne sigalentala nte de ba ke bi nta ke shini mo kana kuma foni o tikelenye ngo mi ngo chiedo mingo chiete ambita bele soro anyei allahu akbar ntara fon njati keko allah subhanahu wa ta'ala tere beki tafo beki take
saya do o de wasara wajuli yo maliya ba tugu de nte maliya ba ko ala ko dro de bi ni ko ni sarao anyere wurula kamin sura nga so awurula kaya nga so de u ban kunu ni genyewe u ban kay an kunu ni busaw de fajiri ay wulaw ka seli ni sukolo bi la se bebe wuli ka suguri du hali ni te su be wuli ka suguri du ati kuida ka fa ke maso ana haramu dati sigi sokono dem se fitini munu be sanduru san woro nunu dumuni tomana to ubolu kala ya ko dolu bakile la faday mais dumuni tobi so de ni suntige watte foyti tobi o na iko ki ma isude do e de se ka ta dumuni ke duko na ki suntige mais so no se ka jida se ka dumuni da parce yesu gudu do donc ibi nyep mu kan iska ande yo ke ba so yedo ni do yoro do la ibi ni sigi ke shune do dem se de la deboke ambe nyere la ko de soro wa fajiri manase genya uli genya bi duika kika uli ka sey mo do fi iba ko mi sella do bu woro goshi ku bi sella ka sulti foila ni fama yiri do bu e kala jo ba soro idale do suna yere la anya shi beke na nso mo na amo ke na amo muso na bawo na mfawo anya shi beke ni ko nuna ko erezo bora ko bebe se ka kuma min kan mi e ko bo fo ubita ko kolokolo ko slamia te chien adonata aborata nde la ka kuma do fo mo yu genge na partout ma labla to bi yere labla silano anga chien fo nyogoni ni koko perna basabidu bamana ngadu de ni seko kadi ni koko perna basabidu koko de perna awo koko perna silame koko perna mena donc now ye koko pere basa obi shor ka do partout anyere kanga mi fo na anyere ya betnye ka siga do silame ala ongu kwa njigi munu ye nyemo wi aywa mama ko toko fo de ngoni ye munu nye rezo kambo de fo kwa ngana kuma mbi kuma de anyere de koko pere na bona basati do groupe mana wuli saw ya anyere de la de parce que ya me anyere de dade nyemo ko de dade ne ko ntemo ko redo mina kuma nyongre ka tebe ninga conseil interu ko nga conseil munu di islamé dewuni nkanu ba ko be conseil mi fe ko nga fo mi kla ka tebe no yesisa odi e kokolo mayoro wi meni kuma imba jira bela ka fo ko islamé ya na ija ake o yi kungodi na ija ikanake o yi kungodi ntara fo ntati ko alate o ye kilenyi yake o imake o mo bala ka ke malikunga do ko islamé ya kola ni tara arabu jamana wa et puis kuma da buda ko arabu ante ka ke arabu nga anga me ka ke aladi ami ka nga bato ke aladi on ti ka arabu jonya ke arabu bato te bu arabu bato n'importe quoi ami de ko dem ala bato aladi wa salama bebe ka ala bato aladi arabu ti se ka mo ko faka ti se ka mo dla fam bi se ka mo ko faka na yidla o de allah subhanahu wa ta'ala am bebe ka bato ko di abata u filika bi kuma nyaga ka bi galo dana ko arabu jonya de arabu ubi ka ke arabu de ay sabalisa arabu tseka mo faka tseka mo da la khara jodo ani arabu tsanya ba ni ala de tanya ne bo wa ansala kunya ala ko indi donc ne be mi fo ne ka kuma bi da jodi yorina ngara ntoko me mo ko shida nte de ba ke bi ta ke shine parce que sira le tentaina allahu akbar al silabia ni sira le tala nte sekala de ba kunye de sosali bayin kunye munyi nga kunye ki dalin tala de dalin bala trop donc alhamdulillah rabbil alamin ka boka befo silame dina banye befo ala ka here kambe nyela ba de sira mo foye de nyela ba sira de ni nyela ba maseri bi sira ke chudi c'est bizarre donc voilà o dona thème do kuma do fora kera sababu mo ko be ka question poser de kuna ni problème chama me de ni ko chama me ni watina jadi ko ni ndugu nga jay bu yore be mi nga janoyi antena abenye fo me ni misik nu jabi o me ni ya fo jabala sa ke demande soro kanyinga o tiga bo nafa ko ni furuma de la kibe muke mbal mamso yu ka problème fo mi doni fo doko ko ale na che nye sege de nyoko fe che ba le furu kuma mina foi tun tabulu che ba furu kuma mina foi tun tabulu anana na fulu soro kuma mina ayale ye kale toyi kata ko nyamuso da furu ano de be ka benye na bo ati do aka ti kuma fe
ala ko be dengolo bina kaka dengolo jo kale ko yamsu bina to kaka dengolo jo nali kuma na fe wa dengu kuma na fe problème de do ko kacha kale kanga muge ngaba ngaka seli ni suntu akaka dugula fe seli tu akana ta ma fi karta nye foide suma ni mori ni fo non c'est pas la peine ko kacha mo yere yere ka mori ni du skun jele me beti nyaka wallahi billahi yedi be pressé ima pressé ala ba penye ne bo kana change gu en terme so kana foi dem se no bawche de no ke fe shilitado go ni ma chetono soro be de tono soro chetono e furu ba di ali mandire chefe chebe musulani furu be ko nche mobili mana na anche ka mobili du mana na anche ka du soko mana na anche ka soko be ko nche mo ko nani be ko nche me yi wolo data o kadisa o yi ka segende ka kalo kononto de yoyi no ye min dima e de be mo bolo la so daga ti sigi daga de ka fo ko ande ou no ande o ya nyele de menasa yoro doma mo ko segi tore de bolo la fe no fe de ide be mo so ide ka ala domba ibe hina mo ko la ibuso me cheta no na begi ngoli bi ko cheta nterem so kana agele ade gere ala la dro ko di kulela ni mo ibe yere ni kulela ka kule mo ko shi ibi yere wa mo ni toro la ka toro ngi ka cheto ki jigita alaka me kana do ya kana toro na dumini mole soro adama ibi miri deuna na kana ani so ma eresira ika kede bashitila alla mashika so yambe ni bedo akana du ka daire fe me na ko kani so ma dumini dama ni fili no le mba kana fa ka ko boy ka jele do akana amashika so ati na so di made aka gele bi kamin for them aya keta awo na ya sika baro ki fe baro ka fe aka ko fu imake na ko minata aiwa kamufu kanga nyoko nyi no ya ala ka kile heredi o fo ki sika ala fle e kana fu fo kana rankini min e kono kana juguya ne term so ni sala ko ke wallahi billahi ibato rasulu ibi ka ke ni i jigida ide mu nga ibi korona kashike ki jigida ide mu nga abete tiede wallahi abete tiede ala bele bo ala donc mebi fo aw ñan terme so in ka nunu ala ambaw na mo so yin chama vécu mais cléuti kile ni quoi folo chew tu me maluya kateme sitan tawka chew abe haketo mbali makew mais c'est vrai chebe fana tede chew mo be de wallahi chew mo horo mbi inu yese nga nyogo fe ba doye uti la maluya uti la bla mais do be no lu ye fensoro jugu foro e edi wallahi billahi kuma do la fere do yere nga ne mu nge kapsala ni mabo akalama way ba yere ni nga kuma ta da ka fi de karsa ne mu kela fui non après on va parler kengo abi ke fatodi do yere bin dalo daila ne ka do la me cliff line o lui de travail de ne nyaji ko boy ba fu ko machine be nyekono kaso ne nyaji ti bo fu la de ala ko te meni fara ala ko doy parce que musuka furu gelea amano gonde dem senu bi bolo setiye cheke be ki abandonné ki ye ki toy ati doy kati na so dima inye bani muso la donga bola ngaloka amano gongo ya nga chefo any day na so ti di awma awti jate fuy ale dun de dedo dobi dusu ka fo mbita kene ma bita nyini kanu ke ibi deni chie dobi dusu wallahi ne bita kene ma ne bita nyini chewere bulu ala te jigina ala be jigila de ala be jigila ube ka fo ne ay bor ka tadu ko do amana fo fadi da fe ne remi bo mita du ko no mita doke kana tasara do inani nyo jeni toy ngo be nunu na minta anyi ngo be chenu na munu ta e chekle de ko te de che jengene nunu dunia kona utena lafiya soni sayache wa alikiyama fana lafiya tu bolo de anga sabali dron anga munu sabali ale kadide na le bi korabi nyedi ni sabali bi korabi nye iye musoro ba fefe korotoye na nyeni be ademseni ma di torola iye musoro ba fefe na koroto bala kanye
silamɛya bɛ ka dafa a bolo fari bɛ ka ɲɛ a denw bɛ ka hinɛ a la walidenw bɛ ka hinɛ a la wallahi o denmisɛnnin ma o tɔɔrɔ la de o denmisɛnnin ma tɔɔrɔ la dɛ mais n'i y'a bɛɛ muɲu ala kosɔn i ma taa somaso la i ma taa moriso la i ma mɔgɔ tiɲɛ i ma taa tulu da mɔgɔ si kunna i ma taa fɔ moriw ma karisa de bɛ n kɔntow la u ka taa dɔ tamasiyɛ so kɔnɔ i b'o jurumu ta k'a sɔrɔ o di tɛ n k'o bɛɛ b'a la kolonifililaw bɛ mɔgɔ fili filalikɛla ninnu dɔw bɛ mɔgɔ fili u b'a fɔ de mɔgɔ jɛmanin dɔ bɛ so kɔnɔ yen dayan f'a fɛ o t'a fɛ k'i ye dɛ k'a sɔrɔ wallahi o t'a dɔn k'e bɛ yɛrɛ e fana b'i ka juguya bɛ ta ka da o kan o fana tɛ jurumu wɛrɛ ye ne kanubagaw n balimamusow n denw n teriw a y'aw yɛrɛ ɲini cɛ tɛ taa maa si bila lahara n'i y'i ka diɲɛ tiɲɛ cɛ nɔfɛ ni somakondon ni morikandon ye wallahi b'i nimisa i sadon dɛ i ka jama yɛrɛ cɛla kɛ n'a ye ɲumanin min kɛ wallahi n'i ka tile 40 dafara a bɛ ci bila k'o ko ɲɛɲini ni dɔw yɛrɛ t'o kɔnɔ yɛrɛ maa si ni cɛ tɛ don alikiyama kaburu kɔnɔ non a kana cɛ bila u ka ala ko sanfɛ n'a bilenna dɔrɔn ala bolo minɛ n'a bilenna dɔrɔn sufɛ seli k'i teri ye n'a bilenna dɔrɔn limaniya ɲini ala fɛ kana fɔ k'i b'i bila fɛ n'i y'i bila fɛ wallahi a b'i denw tiɲɛ ka d'i ma cɛ den ka ca muso den ye muso 4 bɛ cɛ kunna bɛɛ bɛ den wula ye bɛɛ tɔgɔ b'i den de kan dɛ wa ni den ɲɛna bɛɛ ta don dɛ n'a tiɲɛna i kelen don dɛ donc n'a bilenna ka bilen a to yen ani min bɛ girin na kɛ i b'i sigi ka n'o fana laban lajɛ n'o ma goya la n'o y'a ja kun fɛ a k'e abandonné nkalon kan ka tugu ale kɔ e dun n'a de ye ko bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o min bɛ k'a ja la i b'i sigi k'o laban lajɛ ni min fana taara soma fɛ ka taa soma baara kɛ ka cɛ ni muso bila ɲɔgɔn na ka taa cɛ n'a muso sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ k'olu bɛ ɲɔgɔn fɛ kojugu k'e bɛ fɛ k'i placer ka taa somaw fɛ ka taa moriw fɛ ka taa baara kɛ ka u ka ko tiɲɛ i sigi n'a ye k'a bɛ sara ekɔli la dɛ o de bɛ tile k'o fɛngɛw la mɔgɔ min bɛ soma baara kɛ ka a ɲɔgɔnna ta tiɲɛ ou bien k'a ɲɔgɔnna denw ta tiɲɛ a ɲɔgɔn mɔgɔ hasidi tɛ diɲɛ kɔnɔ wa hasidi a tɛ ka kɛ mɔgɔ la a bɛ k'a k'a yɛrɛ wolodenw de la parce que a fɔra ko n'i ye fɛn fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ kojugu la ko dannifɛn jugu de don n'a ma falen ɲɛna a bɛ falen kɔfɛ wa ni denw b'i bolo n'a ma sara i la a bɛ sara i kɔ la bɛɛ b'o kalama kɔlɔnjugu jiri bɛ kari a yɛrɛ kɔnɔ o kuma in bɛ fɔ a mɛnna i b'o kalama i bɛ tila tuguni pour dɔrɔn e yɛrɛ il faut penser aux enfants aussi ma sœur il faut penser aux enfants ma sœur i denw sini mɔgɔ den dɔrɔn de bɛ se ka mɔnɛ bɔ i la n terimuso mɔgɔ si to denmisɛnninya la i bɛ kɔrɔ i kɔrɔlen sigilen se foyi t'i ye fanga t'i la bilen i tɛ se ka girinna jɔ foyi kɛ i mana kɛ diɲɛ baara o baara la n'i kɔrɔla dɔ bɛ bɔ a vitesse la o ye tiɲɛ ye dɛ dɔnkilidalaba n'a bɛ dɔnkili la n'a bɛ kɔrɔ dɔ bɛ bɔ a vitesse la o ye tiɲɛ ye commerçant ba n'a bɛ kɔrɔ dɔ bɛ bɔ garijɛgɛ la kɔrɔ tɛ tɔ to ko la o saya yɛrɛ de y'a yɛrɛ sɛgɛn mun bɛ se ka kuma kɔrɔ tɛ tɔ to ko la bɛ ne a fɔra ko minnu kan ka e ta i kɔrɔlen minnu kan ka to ka dɔɔni dɔɔni d'i ma k'i ka dumuniw san i ye ka to k'i bila ka taa makan ka to ka sow jɔ ka d'i ma ka hɛrɛninw k'e ye k'e denmisɛnnin ma e olu ka vie bɛ tiɲɛ n'i ka soma baara kɛ jugu ye ka mɔgɔw juguya ka walidenw juguya ka taa mɔgɔw baara i ɲɛ tana ye du kɔnɔ ni min den ka biri dɔrɔn i bɛ wuli o fɛ k'o tɛ kɛ fɛn ye e ɲɛna i dun taw b'i bolo i tɛ jɔrɔ n'i taw ye i ka wali taw to yen nɔ i yɛrɛ ɲini n terimuso fara soma baara la fara baara jugu la ka kɛ walidenw na fara ŋaniya juguya ma k'i ɲɛ kɛrɛ ka waliden fila taamatɔ ɲɛ jugu ka waliden filɛ a dabila ka taa mɔgɔw fɛ nin den b'a fɛ ka kɛ nin fɛn ye dɛ a ye ɲɛma an k'a ta tiɲɛ i ta b'i bolo ye i b'o ta tiɲɛ awɔ i b'a senna sumaya bɛ i tɛ se k'a da kan bɔ a la dɛ i b'a senna sumaya i bɛ den senna sumaya k'a ka kow tiɲɛ mɛ ala y'a da min kama plus tard a bɛ ko ye i ɲɛna fana n'i ko a tɛ bɛn i ma ala b'i faga k'a k'i kɔfɛ i sinamuso den i kansinamuso den i sigiɲɔgɔn den u to yen i ta jɔrɔ min b'i bolo jɔ ɲuman kɛ i k'i ta in jɔrɔ n'i y'i ta in jɔrɔ i ta in bɛ kɛ min ye sini i t'o dɔn mɛ e de ye o ye e n'i bɛ walidenw ni kan ni min den tiɲɛn'o la sa a bɛ tila tuguni n'a maloya kojugu a taara min kɛ u ye n den baara u ye somaw bila n den la maa si tɛ i yɛrɛ i ye min kɛ kunun o de bɛ ka segin a ma bi donc n terimuso an k'an yɛrɛ ɲini an ka sabali
diɲɛ tɛ to dɛ a nafolotigiya tɛ to a dawulatigiya tɛ to a sanubatigiya tɛ to a perezanya tɛ to a ministeriya tɛ to don dɔ la perezan b'a fɔ ko au revoir i b'i tile de kɛ i tɛ se k'a bɛɛ kɛ Musa Tarawele san 20 joli kɛ fanga la a ma taa a taara fo saya y'a sɔrɔ yen Alpha Umar Konare a ye san joli kɛ fanga la a kɔrɔla a b'a yɛrɛ ɲini na bi ATT Touré a bɛ min Lɔbɔ cɛ a bɛ min a bɛ Amdalaye kaburu dɔw la IBK bɛ min alhamdulillah rabbil alamina Soumaïla Cissé a ye fɛn bɛɛ kɛ ala ma sɔn a ka kɛ président ye fɛn min ala b'a fɛ a ko ka ca ok Jɔnkuda Tarawele Soninke Sake do Soninke Harampare a ma mɔgɔ tɔɔrɔ a ma yɛrɛ tɔɔrɔ a ye fanga kɛ Mali la a taara mun bɛ yen min ma d'a kan maliyɛnw ba Mali ba an t'an yɛrɛ ɲini sa an y'a bɛɛ kɛ ka président bugɔ bolo la a kɛra Mali de la a ma kɛ jamana sila ni Mali tɛ a se ne b'a la ko n bɛ taa Gabon Libreville ne bɛ n kan ka vol changer Brazza a don yɛrɛ n t'a dɔn k'a kɛra yɛrɛ n taara kɛ ni polisi dɔ ye n ka a bɛ ale de bɛ formalité kɛ u ka yɛfɛmɔgɔ ninnu polisiw dun a ye n ka passeport minɛ c'est passeport malien madame ça va n ko ça va tu es malienne n ko oui vous là on fait tout chez vous hein ne ko mais n ko comment on vient de frapper votre président aujourd'hui vous là vous êtes quoi même vous ne ko monsieur moi je ne suis même pas au courant moi je ne suis même pas au courant ça fait quelques mois je pars au Mali moi je ne sais pas non vous êtes trop sauvage les Maliens là cɛ de filɛ k'a wɔrɔ ne fɛ n tɛ se ka dimi n tɛ se ka kuma n ka passeport b'a bolo kab'o waati ne siranna n delila k'a fɔ n ka video dɔ la a mɛnna dɛ n ko ni Mali ma sabali n ko Mali bɛna halaki sɔrɔ dɛ halaki bɛ tɛ ko dugu firila ɲɔgɔn kan o ayi an bɛ min kɔnɔ halaki dɔ don diinɛ ko kɛlɛ wulilen don kow cayalen don fɛn dɔw bɛ ka poyi poyi kɛrɛw fɛ diinɛ wɛrɛw ni fɛnw nin bɛɛ ye halaki dɔ ye sinon jamana kɔnɔ fini kelen dɔrɔn de kan ka kɛ yen chrétien bɛ yen oui ça c'est autre chose silamɛya bɛ yen an b'o fila de mɛn hali chrétien man ca wa chrétien yɛrɛ tɛ se mɔgɔ ma koyi ah non u tɛ mɔgɔ buruja u tɛ mɔgɔ sabote u tɛ foyi u b'u ta la lakum diinakum waliya diin u b'u ta la silamɛw b'u ta la mais k'aw sigi ka silamɛw buruja ka kuranɛ ta k'o buruja k'aw sigi ka rasulu dɔgɔya sallallahu alayhi wa sallam ka ala dɔgɔya o dama tɛmɛna dɛ ne mun ye yɔrɔ si ni Mali tɛ o de kɛmɛ ka ne dabali ban maa ye yɔrɔ si la ni Mali tɛ kuma dɔ la ni dabali ban ko ne bɛ maloya sa ko n ye maliyɛn ye fɛn bɛɛ ni Alahu taala cɛ ne bɛ maloya ko n ye maliyɛn ye walahi bilahi n'i taara silamɛ jama dɔw cɛ n'a fɔra ko maliyɛnw don est-ce que ça va au Mali avec l'islam misiri dɔw kɔnɔ kuma dɔ ne bɛ n kun bugu de fɛn min bɛɛ ni ala cɛ n bɛ mun fɔ alhamdulillah rabbil alamina o de la n delila k'a fɔ dɛ k'a sɔrɔ nin bɛɛ mana dɛ n ko Macky Sall ka n ladon Dakar n k'a ka nationalité sénégalaise di yan o fana ma kuma a ye mɔgɔ minnu bila ko olu k'a ɲɛnabɔ ko kɛra fɛn ye alhamdulillah ala m'a latigɛ ni ne kun y'o sɔrɔ ne kun t'an sigi Sénégal ye wallahi ni n ye Sénégal je n tɛ Côte d'Ivoire je parce que n mɔmuso ye a ɲɛ ye n ka famille bɛɛ bɛ Côte d'Ivoire n fa yan fa n fa yɛrɛ bangera a bɛnkoro de o papiyew b'an bolo ni n wulila o nɔfɛ don o don ni n ye Sénégal jɛ ka Lagine jɛ wallahi n tɛ Côte d'Ivoire jɛ parce que Mali dugukolo ne siranna a ɲɛ ne sirannen don Mali dugukolo ɲɛ nin koba ninnu bɛ ka kɛ Mali la an ka siran dɛ an ka siran dɛ wa a tɛ ka dabila o de ye dabali ban k'a fɔ an fari ka faga an k'a kuma dabila hali sini dɔ bɛ bɔ ka video kɛ ka dɔgɔyama dɔ kɛ ne tɛ k'a filɛ bilen yɛrɛ mɔgɔ bɛ t'i dusu tiɲɛ pour rien a bɛ dugawu kɛ Mali ye an faso ka d'an ye nka ka bɔ i faso la ka taa faso wɛrɛ la o tɛ haramu ye dɛ rasulu bɔra Maka a wolola yen de sallallahu alayhi wa sallam a taara sa Madina a bɛnna la n'a bilenna an fana b'an ta kɛ ten parce que ça c'est trop ça c'est trop ça ne t'a la k'a faamu yɛrɛ de ne tɛ ka foyi faamu wallahi bilahi y a pas de souci je vais venir en Côte d'Ivoire
Alhamdulillah. Ma grand-mère est Annie Dabengoro, hein. Nous sommes une fâchée. Elle était ivoirienne, paix à son âme. Ne fâchée ou la Abengorodi. Nous faisons nous bébé Abidjaï. Alhamdulillah Rabbil Alamina. Wallahi d'être à la Kélédje. Mbéro Minabi. C'est pas parce que nous sommes Mali fait Mali Kanou mais ni de Srana Mali du Koloye. Sinon, pas fait. Il t'ose dit Baradjou Biro, Wallahi Yekadi. Mais ni de Srana Mali. J'ai fait 2 mondes là. Moi j'ai fait 2 mondes. On bana bien fait on a quoi faire ko fait obe kolumay ka nyere d'islamiyama. Bon munun ba anye fait no lu bala ka andeme ka ako dlambulo munun ka nga andeme ka encourager ka ankala ou lu yere be ka essayer ku ba enfli. Eh mais c'est grave hein? C'est trop grave. Wallahi billahi. Anga nga njigida munun ka ni yo lu yere kuma kame kuma dole bi fura cette taklisiri tellement yijigi bitige. Ouais, tu sais quoi? Ni kumana i fabi deni, i babi deni, ni kumana ni fama sa i babi sa. O ni ma kuma fana ni fama sa i babi sa. Ne rebe romina bi wallahi billahi ne kanu bakaw. Nta do wati mi do de nga Mali. Ne ni sra na nye de. Wa munu ba kono sra no ayisra. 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 Ala kan kisi halakima, ala kan kisi halakima. U b'a fɛ ka kɛlɛ min wuli diinɛ ko kɛlɛ min wuli Mali la n'a wulila a man ɲi dɛ diinɛ ko kɛlɛ man ɲi dɛ walayi ne kɔni fɛ fɔlɔfɔlɔ a tun bɛ ka taa cogo min c'était la meilleure solution o ye jumɛn ye jɔn de la ka chrétien ye k'u sigi ka silamɛw dɔgɔya mais respect aux chrétiens jɔn de la ka chrétien ye ka silamɛw dɔgɔya sinon diinɛ kelen de fɔra o ko silamɛya mais bon o fana ye kuma wɛrɛ ne tɛ fɛ ka don o détail la ne ka dɔnni ma se ne t'olu dɔn mais an kana ɲɔgɔn burujan ne ka kuma b'o de kan an kana ɲɔgɔn burujan de n'aw ma ɲa a y'a ka groupe formé k'aw bɔra a musoman dɔw yɛrɛ bɛ olu ɲɛsinnen bɛ anw de ma n kɛra baara ye dɛ ne t'a fɛ ni maa si ka kɛlɛ ko diinɛ ko kɛlɛ i b'i ta la n bɛ n ta la i dalen b'i ta in na ne yɛrɛ dalen bɛ n ta la n tɛna bɔ n ta ka i ye hali ni micro siri hali ni ye sanfara 7 saba kana dugu ka 7 la ne tɛna n ta i bila i ta ye silamɛya n t'o bila ni ma jɔn si tuguni parce que n ye lafiya de sɔrɔ a kɔnɔ j'ai eu la paix du cœur kabini n ye ala bolo minɛ wallahi bilahi n kanubagaw ni ma tɔɔrɔ n da tɛ kuma na fo ni n yɛrɛ ye n da don kuma min na dɛ ni mɔgɔ tɛ se ɲɔgɔn ma mɔgɔ juguya tɛ n kɔnɔ n tɛ miliyɔn kan k'a gete n t'a la ka boli sanu nɔfɛ n t'a la ka boli wari nɔfɛ n t'a la ka boli diɲɛ fosi nɔfɛ n bɛ ka boli fɛn kelen min nɔfɛ diɲɛ o de ye n ka ala ko ye wa ni n kasira fɛn fɛn la walayi ala b'o di yan miracle caman b'a ye tile kɔnɔ walayi bilayi n denw tulo bɛ n na n ko n'i ye nkalon tigɛ i den ɲɛna o bɛ tigɛ i la ne tɛ nkalon yɛrɛ tigɛ n bɛ nkalon tigɛ mun na j'ai quel intérêt à mentir n mana ni da fɛn fɛn ka faama i b'a di yan ala da o ma ne bɛ silamɛya bila ne bɛ mun kɛ de milliard tɛ n bolo million tɛ n bolo foyi tɛ n bolo mais ni lafiyalen don fɛn fɛn ka di n ye ala b'o di yan sutura kɔnɔ ne tɛ million yɛrɛ fɛ n tɛ milliard caman fɛ n tɛ million caman fɛ n tɛ sanuba fɛ n tɛ foyi fɛ nin bɛɛ ye sɛtanɛ ye ne t'a fɛ n'i sara don min na kɛ mɔgɔw b'i kɔfɛ u b'a bɛɛ tila ni e ma saraka bɔ e ma ala ko kɛ n'i sara u b'a bɛɛ tila i kɔfɛ i ni ɲangata bɛ kaburu kɔnɔ u bɛ te min ni sogo ɲimi la ani jɛgɛ jira la tigɛdɛgɛman na ma mɔ wa to ma mɔ wa baniyɔrɔ bɛɛ y'o ye bi u b'u pari k'u wusu ka bazɛn risiw don ka borodenw don i tɛ burmusotigi ye baniyɔrɔ la ka caya dɛ wa an kana ka na an sigi fana janajakɛyɔrɔ su b'u bolo a ma don kaburu kɔnɔ fɔlɔ an ka kala kɛ an ka layila kɛ su ye an ka duwawu kɛ su ye an da jukɔrɔ ala ka hinɛ la o kuma tɛ yen dɛ walayi bila n'i taara sayakɛyɔrɔ la bamakɔ i bɛ taa sɔrɔ baro de wusulen don hali ni ye wajirikɛlaw ta ka na olu wajirikɛlaw tila ka dimi k'olu bɛ taa a caman kɛra ne ɲɛna ye ne yɛrɛ ye wajirikɛla ta ka taa saya damadɔw la u bɛ tila ka fɔ sa jɔ dɛ sira d'aw ma a bɛ taa mankan tɛ ka dabila dɔw yɛrɛ t'a dɔn dɔw bɛ ɲinɛ k'u bɛ yen téléphone numéro taw ni fɛnw ni ye koya a ko bɛɛ bɛ kɛ badiyɔrɔ la sisan donc e min bɛ kaburu kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ e m'i ka kow ɲɛɲini i ma saraka bɔ e ma hinɛ e ma ɲuman foyi kɛ i ma ala bato ɲuman foyi kɛ
ma soeur, mon frère, il t'a mon frère là. Il peut me la comme million, mais il y a un mastro qui a bloqué. Ou à dem sen ba ta ka betnye. Il est diunde. Ma mende hakili bito ala ka saraka boy o manchande. Ni be saraka me bo a bosse sande, ni be feka nyuma mi ke ka bla yire nye a kesande. Ni ma ke wallahi dem sen bi hakili bito ala so la. Ka fa a ali chaque 2 semaines nga takula kemena sanga a blaka ta ou bien nga to ka ta kaburu la ka ta kala ke masa kuna nga kurane jigi. A manchande. Na ma tiye famina ngalo de foye. Nduste musala khala de. Ubi nyini ko wa furu kambe a hakili to a furu musola ko nga to ka saraka boy nga ta kaburu la ka ta jurali ke tembe ala che 1% o de la nga sabali anga nyer kunyini so na nga to ni fulu to inawo dongo do de ni dine de kainde ni dine de mainde ayaw do ni jigide ayi ni kewo ngo itake mbe ntake ntatoi ne to ki take abita nyo zoro belebele fesa itika seli clear ali bunu ba fuku dide wela dide abi bato jume ka abi bato mi ka ayo clear ibe mi na doni dale mala akeka nye ika fara mo la kana mo shi tasaboti ko salama be baga mo la salama ti baga mo ma de ni magara kurade la salama sigile nyena ubie kama ala la ubie ala kala salama nyena muna te fefo kurane tawbulo ni mo go ma ko la ko taki sida ka ubie ka kuma jugu fu ma ubie ko kuma ka kengalonyi o tawbulo kurane re tawbulo yo ni ne bora ni fona de be kla ka bone kama o ne ka sira tala na ya jaye microsi ntebo ala ko la bi ntebo ala ko la shini nte de ba kala ni mo te kuma la wa autaye te wa taye ngaloyo aya utake ne taye ngaloyo tiedo ay ne to ngantake ay to alay mbaw deli ay farana beka nye kantui ni manyere keta de ate sabala ni ala bi kele de na ko mada ala ko mina ni saya na obi da ala ko la de ni te mo sabote kabala kanda mansi kam sabote kabala kanda mansi kam ko lakari nga kuma bela nga na nyogo juji be ba do ka fo defo nga jugement to ala ma shika na shi sabote ngibi jigiti ke do la bi sina sika ke sila menyu mai mbikle ngo defo nga do o ke beyi hali munu ba sabote nga do o kuye mo wachi do te mena ba sa amfana to ma famu me anya famu sisa ni bi clé ko defo te kuma jugu foi fanga video kono mais mi mana konta do ta ne bla ka ne ko lo bla ka kuma ay ne to e samba deli ay ntui ntela tugu mo ko ni alate mo ko te mo ko sira ni alate no defo mbe dum ba ke dum manjigi dam mo ko shika ni ala subhanahu wa ta'ala ke ni nga million so ni nga tebe ka to e ka jigi da ala kilindika wambe ala de bolo anaka jonyu mambaw ni ngolo dew fem ni ma dum so do ne be shundi shu yere kadni ni jfb parce que ben kenya mbe shu mi ka kaf sama shu de ben kenya ben ni de lafia ma shikana ne ayente na to nga juma foluke nga conseil ou di mbalima mso ni ndemso ni flauma oh ni mi yengwele nebe mi ndo ne se ka bendo de bi do ni mi ndo nyere ka experience ni karamo be mi foni ambo foni wa yenete wajuli kelay wajuli kala be kurane kolo mun fonte nyere dala parce ne be kala blo de kono mais nyemi ni jie kono mo ko jugu labantugo mo ko nyuma labantugo muso ngani ya nyuma labantugo chesula muso ngani ya jugu labantugo muso bi tobili duma ka di mo ma olu tugo yaw mi be tobili jugu ke mi nyo ya ni biebe be kelela o laba be ke tugo mi mbolu experience ou defo parce que nyala la trop voyagera de bebo kalama wanye ko chamani de hera ni toro la ne a chamani de furu kono hera ni toro ne a chamani ubana wuli ko furusa ne be furusa fana ka korodo pati kolomba inye jugu bona ami nyo ave nga mandi ne to la de aish muso mun ba fo ben sigi ndenu ngoro ni ne denu no isigi denu fa kore ka ne na ko mi ko kai munu bi so abadone kata ayu tuyu kata bani me alo la isigi to ale tale do de me ibi nanana kuma kelele ni munana nana do bra do ka no ka fini ta ko sabara changer ka bo afu car ça va ira kene dumini biade jidu ka jidima eko lu kebani ala nyebi lawo kadi bla fe de sira bi de unche de chedo bolu wo fa ko muso jugu debe me akabo fanyu mana de awa muso jugu dembe me de ka bo fanyu mana de
de ka barika chama bi soro fa fana na de ay hine muso la sa balma kew ay hine muso la a bete nyuma be olu bi hine do ni jalelo ko jugu tu miri ka fa ko saya bi na le tu miri ka fa ko balma muso bubulo ko dem muso bubulo ou be ni na gela ke muso la trop c'est pas bon mon frère aya uni magaya muso korosa muso e miskina di muso e fala di abora fana baka sokana ka babela kana sigi ka sokono ina la sa ay hine muso bela alaba yɛrɛ fo muso gana bi ne ka ja muso ye ka tɛmɛ furu kan a du fara ko muso ka furu de mais n'i bɛ muso gana la i ni lafiya i daga t'i da la subhanallah i bɛ furu la ko furu ka di k'a fara kan ka furu de mɛ pati kulumba i ɲɛ jugu bɔ na mi ɲɔgɔn bɛ nka man di bɛ ta kɛ maa si ye sinon k'a fɔ ko ne ye muso ye ko ne bɛ ko mangoya de bɛ ne ka cɛsiri fana na o tɛ dɛ mais n ka principe fana bɛ yen dɛ ni n kɛr'i fɛ fɛn min b'i bamu ko la kan jɔ awɔ n dɔnbagaw bɛ n dɔn ni n kɛr'i fɛ kɔngɔ t'i la minɔgɔ t'i la fɛrɛ t'i la i suma ka di i bɛ dumuni duman kɛ i b'i diya partout ne bolo mais ni n y'a ye ko bɛ ka kɛ trahison ni janfa modèle dɔw ni juguya modèle dɔw ye kuma ka gɛlɛn n bɛ siran kuma ɲɛ quoi je préfère ka mabɔ i la n ye barika minnu ɲini olu kana na ko ka bɔ den la parce que n'i bɛ so kɔnɔ i mana ɲɛ cogo cogo balimamuso n'i bɛ so kɔnɔ e ni cɛ tɛ ka bɛn a tɛ e sago kɛ e t'a sago kɛ bɛɛ bɛ fɛ bɛɛ ka sa o furu bɛ yen bɛɛ bɛ fɛ bɛɛ ka sa si tɛ si sago kɛ kuma duman tɛ fɔ dumuni duman tɛ kɛ dara ɲuman tɛ fɛnsɛ kuma duman tɛ yen quoi foyi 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 ko bɛɛ ye kɛlɛ ko bɛɛ ye diyagoya ye hali ka nasɔngɔ sɔrɔ problème don hali ka kuma duman fɔ problème don e fana min bɛ tobili kɛ hali wari dɔw bɛ hali ni miliyari d'olu ma tobili duman tɛ kɛ u tɛ se tobili yɛrɛ la u m'a dege u tɛ se wa u tɛ kuma duman fana fɔ dɔ bɛ ɲaga dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la ni furu kɛra juguya ye dɔrɔn ne bɛ n sen bɔ a la furu dɔrɔn t'o ye diɲɛ sigi bɛ yen ne tɛ juguya fɛ n tɛ s'a la ni maa min bɛ s'a la n bɛ siri ɲɛ n tɛ mori baara fɛ n tɛ soma baara fɛ n tɛ n'u tulo bɛ na bɛɛ bɛ n dɔn n dɔnbaga bɛɛ bɛ n dɔn ne tɛ s'a la ne t'a kɛ ni ne y'a dɔn ko min b'a kɛ ka a kɛ n na k'i bɛna n ka diɲɛlatigɛ dɔ ngalama la ka n fa ka bɔ n denw kɔrɔ n bɛ n mabɔ i la c'est ça mon principe n tɛ juguya kɛ mɔgɔ la mɔgɔ kana juguya kɛ n na hadamaden dɔw naturel ye juguya ye donc ne tɛ juguya kɛ mɔgɔ la ne tɛ mɔgɔ ka juguya kɛ n na n bɛna kuma in bila n b'a clôture ni min ye n balimamuso i ŋaniya ɲɛ kana tun k'i denw tiɲɛ question minnu posera ka ca mais a kɛ ala kosɔn ka n'i bila mɔgɔ fɛ e k'i ka baara kɛ ko ala k'i sara ala ma n'i sara o de ka fisi ma ni mɔgɔw ka sara ye mɔgɔw ka sara c'est pas la peine ni ala y'i sara o de b'i nafa ka tɛmɛ hadamadenw ka sara kan donc n bɛ min ɲini aw fɛ bi jumadonya in na n ye kuma minnu fɔ juma o juma an bɛ bɔ an b'an ka conseils di kuma n fɔlɔla kuma minnu na n t'a ɲɔgɔn wɛrɛw fɔ tuguni a tɛ bɔ n da tuguni parce que n tɛna n ka silamɛya bila mɔgɔ ye n tɛna kɛlɛ kɛ mɔgɔ fɛ n tɛna mɔgɔ jaabi tuguni n tɛna débat kɛ n tɛna jugement kɛ karisa y'a ye karisa t'a ye ala de b'a ka silamɛ dɔn ala de b'a ka kafiri dɔn mais an kana ɲɔgɔn ka batofɛnw de lagosi o de ye problème ye kuranɛ ka bon lagosili ma dɛ ala min ye san fara 7 ni 2 fara 7 na pan kana ni fofo disi ala min y'a da an ni bɛ ala min bolo n'a b'a bɔ a b'a bɔ don min na mɔgɔ si tɛ yen o man ka dɔgɔya dɛ o tɔgɔ man ka bɔ da kɔnɔ k'a fɔ ko lagosili bɛ se o ma dɛ kuranɛ belebele min nana k'an bɔ fili la k'a ɲɛfɔ an ɲɛ an ka alikiyama sɔrɔ cogo min o man ka dɔgɔya dɛ n'i t'a bato n'i dalen t'a la e k'a to i kɔnɔ yen i n'a ka sa mais kana maaw futinɛ dɛ kana maaw futinɛ donc o dɔrɔn de don mɔgɔ futinɛ de bɛ mɔgɔ sɔn tiɲɛ sinon a b'a ta la est ce que o jɔn ye jɔn ɲininka de ne yɛrɛ ni ala ka bin wolola ma mɔgɔ ɲininka e bɛ diinɛ jumɛn na c'est pas mon problème là i ta kɛ o de fɔra o arasulu y'a essayer k'a b'a fɔ k'ani yahudiyaw karamɔgɔw y'a fɔ ni cogo min bulu y'a ayu el kafiruna a jiginna o de la o a ko u ko bɛɛ ka dɔgɔkun kelen ka kɛ ka u ta bato dɔgɔkun kelen o bɛ kɛ ala ta la arasulu ko non an ka jɛ k'a bɛɛ kɛ n'o ye ala ta ye o de ye tiɲɛ ye u ko k'u bɛ sɔsɔli don a la a y'a jiginna bulu y'a ayu el kafiruna la abudu ma ta'buduna
wala antum abiduna ma abudu wala ana abidun ma abantum wala antum abidun ma abudu lakum dinukum waliya din ko beki take o de kuma laban o de wi itake ben take abana donc c'est ça o min fora o kuma ko kamada qur'an law problème teo mais aya respecter awo aya respecter aw dal memina ayo ke problème tala wallahi problème foi tala alhamdulillah rabbil alamin amba u befo ka wala nyuma do ne sadio be befo nkaru baga amba u befo alaka hakli nyuma dineni aw bela dilema alaka labanye alaka kunadiya do fana folo bi ketana laba bi sekanye absaka ke ma do beni koina ubina yelema ubina yelema absaka ke anga do kuyi ma do beni koina absaka ke ubina yelema ko ko wari ko do ne taro mo ko se ka la hara falin to mina jenaw ko wari ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah ibila ta yoro mina ebse ko falin to di klinga yoro yi ibada ke yoro ko fali klinga yoro yi ko wari ni milliard dina ka sofa war la ka dima ni saya dara ina foitita I komo ba bekla ko fe do yere be akunta fe ki ya anyena ma inyena ma de o de ta jiri ka sa ko kala sanu sanga sojo ni saraka ya jigi duguma ay tabla morgula I dali ka limi million keme kaya bla duguma darani de be melekila so fale do baze ni fewna burde ni autriche la la tibe ni ko munte mere mi mana sanke me bala be kule ay shi soro ama fo isoro sanke me kono to bala kumbi a wolu tebena wolu klema ba wa baby ban fembi ba o mandi sa fembi ba o mandi anga hakli soro badi shetane ya fode ka bi besa makata anu fe tasuma kono parce que ale fana kera mamu ko e ka bla gede ka bla bala u kono dien kono aw de koso amasonga aw be ma min batude o de ni sama ko bo ala ne bitala nu nyogo fisri wale uti ka firiudu mbalo doro nsara ko ye mbalo fokata nyeba ne kana sa mba be sama kata tasuma la no fe akon so na me ne re munu kanda ka hina munu na la hakibar kamunu kanda nyere itise ko lu sama kata ala ka anye ko jama kulula donc balimo anga nyere nyini ni bebe pa diere bina meleke di kajo iba fuko debe balmam so cheka ni mago sade cheka ni boy kala ika ala ko kade dusuka sikade do ba wala dusuka ko jugu fa le seka seli ni yo medo dane saraw wala sadio dane dusuka ko jugu fa le seka ala batuble o de wati kan kika ala batu yere vitesse ka kashi ala dala sufe I makardo ala la ajila ala la ala ki deme me ko dusuka se ko yetse ka seli ni saro la mainde ala ko kanga na sama an kafiri ma de ko ala ko kanga na sama ko an kafiri ma de qur'ana ya fode alhamdulillah ala kalimana dambe ma ni yere bato ngibe lafiya de alhamdulillah rabbil alamin ka boka befu ka duwa nyina fe ka duwa kawe neni aw ala kan kanda ala kando aljina janatu firdaus kono sababu nyuma ala ka kanye munu be rezuka ame duwa kawe subhanallah la ka hereke maka gile ame duwa kawe nite koye kote rezo la jarabi bade ambe do ala ka ambe akari da be manga farala aywa kambe juma were bon c'est ça usulan koyi damu nere ka malimatu usulan ni ala sonama nte fe ka juma foli ni fere do yona sino ntumbi la jago kumbi la koyi kabe mbora maka kana ma fere ke c'est ça ni mina fere damne ntumbi na po alhamdulillah c'est ça amina fere damne mais à partir de samedi ou dimanche en tant que dimanche on va se remettre un bed d'affaler bamolo donc si ça amina musulan kuro présenter musulan duma ba geni la minu mungu ni blema ni jema ala na ala sera aminu présenter wala wafana ijabu na lendo orobu nyuma mpanunu mbo fana présenter wala
2 pièces ni 1 pièce aba wele to dire Jules Beb hein en Swad Medine o de nalendo donc o nalendo mais a cheka isa ne rebi mina kilendo ko ansigi aw bina do ka cheka me wuli ka jira wala yere bo fulari man ba nouveauté do fana nalendo amino be jira wala dimanche do ni ala sona ma o ba soro ani minon be bla place la alhamdulillah aka do okay aywa jago ko inde ay do okay ala ka yiru wambulu rasulé jago ke sallallahu alaihi wasallam ana bakar jatu kubra alhamdulillah ay jago kadi de jago ke la be mi do ka be ala ka be ka jago nye surtout suma duma jago o kadi de mere di clé kan selu bloqué wusu mama era di clé ki wusu ala client mana na okulo mena client mana na kabidala ba fo de ko ne ka so na ko yami don wusu la ka sa de fe du be nu bora 105 kono do ko kanga anu fenge kona wusu la ka sa yoro ko de alhamdulillah yoro ni be ala tande donc ali bi ala kan kuna dia be do ko be assalamu alaikum